télé filɛbaw an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn an b'a fɔ a ye k'a ka bisimila bi renouveau matin o kɛnɛ kan renouveau matin kɛnɛ min ni nemina wasa don la bi sabu ka da ka Fanta Tomota ayiwa ale bɛ taamana an bɛ dugawu kɛ Ala ka taa ni ka segu bɛɛ lajɛlen nɔgɔya hali bi aw minnu cɛsirilen don Sorika wuli la an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na baaraw boloda bɛ nin cogo in na sɔgɔmada in na min ye kunnafoni kunfɔlɔw ye ayiwa kunnafoni olu bɛna di Isa Kaba Sidibe fɛ an ma n'u bɔra yen ayiwa siraba sariyaw min ye Sori Ibrahima Diallo ye seli ɲɛkɔrɔ in na taa ni ka segu sira lahalaw bɛ cogo di ayiwa taa ni ka segu bɛ cogo di Sori Ibrahima Diallo an n'ale bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ sabu ale bɛ dugu fan nɔfɛ ka ɲɛfɔli kɛ an ye taa ni ka segi bɛ cogo min na i n'a fɔ laadala don o don sɔgɔmada fɛ an baarakɛɲɔgɔn kunnafonidila dɔ an bi ayiwa kuma di ale ma ale bɛ kuma fɛ dɔ kan ayiwa bibi in na min ye Mokutari Bari a bɛ Burkina Faso nin waati in na a b'a dɔn k'a fɔ kunnafoni min bɔra ka ben o de ye k'a fɔ Burkina masakɛ kɔrɔ n'o bɛ Blaise Compaoré ko fɔ ale tun bɛ Côte d'Ivoire jamana kan a mɛnna dɔɔni ɔ k'a seginna ka na Burkina Faso ani an baarakɛɲɔgɔn Mokutari Bari ale min bɛ yen kibaruya tɔw minnu bɛ a la a n'a ko bɛ cogo min na bi ale bɛna ɲɛfɔ kɛ an ye o la min ye tulo tɛ sɛbɛ sa sɛbɛ tɛ tulo sa fɛn min ye an ka Segu n'an ka dɔnko tigilamɔgɔw n'o an ka kilipu y'a kun fɔlɔ an bɛn'o di groupe balanzan mɔgɔw ma ka bɔ Segu olu bɛna dɔnkili da an ye an ko ma ko Kalemba o tɛmɛnen kɔfɛ kunnafoni kun filanan an bɛn'o di aw ma hali bi Isa Kaba Sidibe fɛ n'o bɔra ye fɛn min ye kɛnɛya ye ayiwa an bɛna o jaso kɛnɛya awa daɲɔgɔn bi seliba surunnen don min ye sagasogo ye waasa kana se ka mɔgɔw bana dɔgɔtɔrɔ Jibril Tarawele ale bɛ ɲɛfɔ kɛ an ye sogo yɛrɛ dun cogo la a kana se ka kɔlɔlɔ s'i ma cogo min na n'o bɔra ye min ye sɛbɛn ɲɛfura fɔlɔw ye an ko ma ko revue de la presse ayiwa o bɛna lase aw ma o tɛmɛnen kɔfɛ bi sɔgɔmada in na Alex Kalanbiri ko a ma sɔn fɛn dɔ ma a ma sɔn ma bi Alex Kalanbiri a bɛna olu ɲɛfɔ an ye n'o bɔra ye an ka kilipu filanan n'o bi an ka dɔnkili ko fɔ o ye tasuma wɔyɔ maaw ye olu bɛna dɔnkili min d'an ye bi o ye seliba ye ayiwa ani fana an bɛ maa wele don o don sɔgɔma an ko ma ko appel invité Mamadu Famata ale ye baskɛti ayiwa n'o bɛ Sana Celu ko fɔ olu ka ɲɛmaayaso fédération o ɲɛmaa danga sabanan ye ale ye gɛlɛya minnu bɛ waati in na baskɛti ko la ani kunnafoni minnu b'a la u bɛna o lase an ma ka se ka ko kun cɛ Isa Kaba Sidibe a bɛna walawalali kɛ bi walawalali min n'o bɛ tali kɛ daɲɛ dɔ kan an ko ma faransikan la ko crise de confiance o kɔrɔ ye k'a fɔ danabaliya ni danaya tɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ danaya tɛ jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa o ko bɛ lahalaya jumɛn na munna o kumakun in dara bi ayiwa ɲɛfɔli bɛna kɛ o la o kumana an b'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka aw bisimila bi renouveau matin kɛnɛ kan an bɛ taa ni kunnafoni kunfɔlɔw ye. Isa Kaba Sidibe ni sɔgɔma an b'a ɲɛma an bɛ i fo ka an lamɛnbaga n'an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo sɔgɔmada in na ta ye cɛ ka dɔnkili ye o sɔgɔmada fɛ sanji ayiwa a tɛ maa kelen bɔ dɛ gosi san solila ka wuli bi Bamakɔ yan kɔni a kin caman bɛ yen awɔ sanjiba nalen don yen dɔn nka n dalen b'a la ka fɔ an ka marabolow fana kɔnɔ san na fusufusu olu bɛɛ la o bɛ kɛ ɲɛbila ye ka sɔrɔ kɛ sini o tɛna seli kɛnɛ tiɲɛ bisimila an b'o dugawu kɛ an bɛ foli di lamɛnbagaw ni filɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma ani maa minnu ni olu b'u kunda u ka duguw kan ka bɔ Bamakɔ walima ka bɔ dugubaw kɔnɔ ka taa dugu misɛnw na maaw ka taa dɔɔni dɔɔni ɲɛma maaw ka taa dɔɔni dɔɔni ka sɔrɔ k'an y'a ye k'a fɔ kuma o kuma seli ɲɛkɔrɔlaw la a kasaraw a barika ka bon kuma dɔw la i hakili b'a la sango seliba ɲɛkɔrɔla yɛrɛ la kasara juguba kɛra Segu sira in yɛrɛ a kɛra sababu ye an baarakɛɲɔgɔn Aisha Jara ale ni maa caman wɛrɛw olu ni tora o ko la o la ka maaw hakili laraw ye hali n'a ma ɲɛ k'aw kɔrɔtɔlen don ka taa so jateminɛw ka kɛ hali n'i donna nɛgɛ kaɲɛ fu ninnu wagati i na kɛɲɛ ni seli ye sini i bɛ kɛɲɛ n'a ye maaw ka taa dɔɔni dɔɔni minnu bɛ motow fana na i bɛ bɔ Bamakɔ i b'i kunda dugu dɔ kan san bɛ se ka sɔrɔ yɔrɔ dɔ la i kɛ dɔɔni jaso yen nɔ yirini dɔ kɔrɔ walima Mali yɛrɛ don i bɛ du dɔ sɔrɔ k'i sigi yen fɔlɔ san mana jɔ i na tɛmɛ n'i ka sira ye an bɛ maaw hakili laraw ye o kan an b'a dɔn k'a fɔ caman bɛ karibaw kɔnɔ u b'u ka écouteurs don u tulo la u bɛ renouveau matin lamɛn walima fan wɛrɛw fɛ chauffeur yɛrɛ b'a lamɛn kosɛbɛ maaw ka taa dɔɔni dɔɔni o de bɛ f'u ye ayiwa Isa Kaba Sidibe hali bi ka kuma dafa la an ka maakɔrɔbaw b'a fɔ an ye ko ni maa min kɔrɔtɔlen don k'i ka taa dɔɔni dɔɔni tiɲɛ don kuma kɔrɔma de don o jɛlen sabu ka d'a kan i bɛ se cogo ɲuman na siga t'a la o fana an b'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn ayiwa ne kɔni bɛ e ni Tomota ka lɔgɔli la bi ayiwa Tomota a bɛ taamana an n'an débrouiller ni ɲɔgɔn ye e de y'an bɛɛ sen don kirikɛ la i dɔnko b'a ko la ayiwa basi tɛ jamukan in bangeri ɲɛna bisimila ayiwa an b'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn ka kunnafoniw d'i ma ayiwa kunnafoniw kunfɔlɔ olu bɛna tali kɛ min kan seli ani ale cɛ ye panko kelen ani ɲɛwawa an ka kunnafoni ɲininaw ye munumunuli kɛ
sugu kɔnɔnaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la garabalu la saga ko lahalaya bɛ cogo di ka faraw kan salonbaw bɛ cogo di ka kɛɲɛ ni musow ka labɛnw ye ko bɛ a la an na an nɛn don olu ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛɲɛ ni jamana yɛrɛ ka wulikajɔ ye a yera k'a fɔ ko terrain bɛ wulikajɔ dɔ la wulikajɔ min n'a bɛ terrain senfilɛli ko fɔ an bɛna kunnafoni bɛɛ lajɛlen di aw ma ka fara kunnafoni wɛrɛw ka minnu na fara ninnu bɛɛ lajɛlen kan ni aw tafili sɔnna an bɛ munumunu an bɛ segin ka na don o dogodogoɲɛw la. an balimaw aw ni sɔgɔma ka kɛɲɛ ni aw sigiyɔrɔw cogoya ye walima minnu b'an lajɛ jamana wɛrɛw kan an bɛ foli d'aw ma ka kɛɲɛ ni aw sigiyɔrɔw cogoya ye an y'a fɔ ka fɔ seli kɔni tɔ ye panko kelen ani ɲawawa ye o kelen don sababu ye bamakɔ ani duguba caman kɔnɔna la sagaw kɔni n tɛ san piri bɛ olu caman kan ka kɛɲɛ ni o waleya in ye an ka kunnafoni ɲininaw olu wulila ka taa garabali sugu kɔnɔna la ka taa lajɛ sagako yɛrɛ lahalaya bɛ cogo di bakari siribe ye min sɔrɔ o filɛ nin I n'a fɔ san tɛmɛnɛ ɲinan seliba bɛ ka kɛ waati kɔnɔ waati min lakanabaliya ɲɔɲalen don jamana kɔrɔyan fan fɛ fo ka taa se a camancɛ ma o bi kɛ sababu ye ka gɛlɛya caman lase baganw nali ma sugu kɔnɔnaw la n'o fana b'a to ka dɔ fara sagaw sɔngɔw kan suguw kɔnɔna na sannikɛlaw kɔni bɛ k'u ka nisɔngoyaw jira ni ka kɛɲɛ ni lahaliya in ye. saga prix bɛ sanfɛ ka tɛmɛ san tɛmɛnen kan u bɛ ka prix minnu fɔ sisan a tɛ population arranger quoi ni caman ma na bon saga prix tɛ se ka jigin fo n'a kɛra o ye. population an de kan ka nɔgɔya kɛ ɲɔgɔn ye quoi sinon fanga kura min nana bɛɛ y'a dɔn ko dɔ daminɛna jamana kɔnɔ quoi. ɲinan saga ko a ka gɛlɛn trop saga ka gɛlɛn yɛrɛ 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 i bɛ maga dɔw la i b'a sɔrɔ yanni seli cɛ i bɛ dɔ sɔrɔ 16,000 tɛ 17,000 mais sisan i bɛ 26,000 27,000 30 k'o la n'i ye bagan yɛlɛlen bagan dumuni ko de don bagan dumuni ka nɔgɔn bagan bɛ nɔgɔya o dɔrɔn de don ne kɔni bɛ mun f'u ye u k'a se ka bagan dumuni nɔgɔya quoi. min ye saga feerelaw yɛrɛ ye olu y'a jira k'a fɔ lakanabaliya ani fo ka taa se bagandala dumuni yɛrɛ sɔngɔ yɛlɛni ma ko dɔ bi ka kɛ sababu ye ka caman fara sagaw sɔngɔw kan. prix fitinin duguma o bɛ taa jɔ 15,000 la a belebele 40,000 saga nali kɔni ka gɛlɛ dɔɔni ka bɔ village ninnu na ka y'an sɔrɔ a ka gɛlɛ dɔɔni balo kɔni ka gɛlɛ tiɲɛ yɛrɛ la an ye balo san ɲina gɛlɛya la turutu bɔrɔ kelen an y'a san 3,770 ka bu san 2,000 salon an ye bu san 1,700 ka turutu san 2,200 a danna yen de. bɛɛ mako de bɛ saga la bon ani e b'a siri ka balo k'o balo prix fara kan o tɛ kelen ye sisan i bɛ taa sugu la mɔgɔ fana de b'a ladon sugu kɔnɔ i b'a san i bɛ na n'a ye donc i b'a feere rapidement bɛɛ ka mako ɲɛ ka sɔrɔ a la. san o san ni waati kelen na jamana ɲɛmaw bɛ saga feere dɔ sigi sen kan mun yɛrɛ bɛ wele nanzarakan na vente promotionnelle mais saga sanna dɔw ka laseliw la nafaba t'o baara in na kosɛbɛ sabu tuma bɛɛ mali kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ bagan sɔngɔ yɛlɛnnen don. kɔnɔna la minnu ni olu bɛ giringajɔw la giringajɔw olu fanga ka dɔgɔya kosɛbɛ ka sɔrɔ kɛ wagati kunkurun de ye seliko ye ɲɛ an bɛna kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ kunnafoni minnu no o bɛ tali kɛ min ye terrain o ko ale kɔni bɛna taama daminɛ Bamako ani Kayi ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛɲɛ ni ministre min n'o ɲɛsinnen bɛ an ka sirabako ani an ka bolimafɛnko olu hukumu kɔnɔna la o ministre kɔni y'a jira k'a fɔ ko juillet kalo tile 13 k'u jigi b'a kan ka kɔrɔbɔli dɔ kɛ ka bɔ yan nɔ ka taa Kayi ka jateminɛ kɛ n'o y'a sɔrɔ baara ninnu o bɛ se ka kɛ o kuma fɔlen o kɛra min ye a lafasajɛkulu terɛnbolilaw ka lafasajɛkulu INT maaw olu fɛ la ko ye olu y'a jigiya ka fɔ ko n'o kɔni kɛra ko olu jigi b'a kan ka fɔ yanni sɛn ka ban ko terɛn baara yɛrɛ na daminɛ. Brema Kulubali ale o syndicat jɛkulu o ɲɛmaa ye a bɛ a kuma ɲɛfɔ min ye Amadu Jara o ka kuma galama la. A bɔra k'a ye bɔlɔlɔw sanfɛ ministre ye kibaruya dɔ cari k'a fɔ ko terrain dɔw kan ka circuler Bamako ni Nɛgɛlacɛ machine 2 après terrain dɔ fana kan ka fɛngɛ aram kan ka wuli Bamako ka taa Kayi donc terrain min do an b'a fɔ sira lajɛ terrain do c'est-à-dire an bɛ baara dɔ kɛla machine ninnu na baara dɔ kɛla rail la donc baara dɔ kɛla voiture la donc à des moments fo i ka taa lajɛ i ye baara mun kɛ mun bɛ baara jɛ ani baara yɛrɛ min fɛngɛla a ɲɛna wa a ma ɲɛ o sira lajɛ baara ninnu de bɛ sen na quoi sinon terrain wulili tɛ a tɛ n'a fɔ ko mɔgɔw bɛna billet ta sini mais an bɛ baara min na o baaraw kokumu kɔnɔna de la an bɛ ka taa siraw lajɛ quoi ministre ka communiqué bɛ o de ko fɔ quoi an ɲɛ bɛ ko bɛ ka taa taabolo min kan essaye mana fɛngɛ baara wɛrɛw bɛ ka kɛ bon ni mɔgɔw jɛla k'u fanga fara ɲɔgɔn kan ka se ka bolo di ɲɔgɔn ma notamment syndicat baarakɛlaw gouvernement a ka ca ala fɛ an bɛɛ ka ŋaniya ye min ye ka se ka terrain wuli o bɛna wuli ne kɔni bɛ a jigiya k'a fɔ sɔnni san laban yɔrɔ cɛ ni cɛsiriw kɛla o bɛ se ka nɔbɔ baara in na pour que an ka bɔ ni lahala kɔnɔna na.
ambe do kɛ yani san laban cɛ o baara in o sugo kan o ka kɛ tiɲɛ ye an bɛ taa kayikaw yɛrɛ fɛ yen nɔ o ko hukumu kɔnɔ min ye lɔgɔliden minnu n'olu kan ka kimɛli min n'a bɛ tali kɛ baccalauréat kan olu kɔni jɔrɔ ani yiran o bɛ olu ka yɔrɔ la ka kɛɲɛ ni wagati yɛrɛ cogoya ye seli ni ko wɛrɛw donnen ɲɔgɔn na Michel Yawo ale ye munumululi kɛ ka se ka hakilinaw ta o ko kan Michel Yawo ani Isaka Cham kayikaw fɛ yen nɔ olu y'an ka lasigidenw ye. Fɛn min don o ye kalan ka se ka don ba la Kayi mara kɔnɔ sabula denmisɛnnin caman de bɛ yen hali bi olu ma garijɛgɛ sɔrɔ ka taa l'école la awa ani muso caman fana bɛ yen hali ni kalan ka d'u ye u ka baara bɛ se ka u bali ka kalan kɛ donc o de hukumu kɔnɔ an ye nin baara in boloda janko musomaninw ka taa san 14 ma fo ka yɛlɛ donc k'olu kalan k'u kalan baliku kalan na ka tila ka u kalan bolola baara la galadon b'o la safunɛ dilan b'a la awa machine lakalali b'a la sɔgɔli b'a la ani awa kundigi o n'a ɲɔgɔnnaw musomanin mɔgɔ 30 olu garijɛgɛ donna la u bɔla Kusane commune la précisément u bɔla Sirimuru dugu la ani awa musomanin dɔw fana bɛ écolesow la minnu b'a tɔgɔma u sen na lon o lon kilo 3 fo o sanfɛ ka taa l'école la olu fana mɔgɔ 12 olu ye nɛgɛso sɔrɔ walasa u ka se ka taa l'école la k'a nɔgɔya u bolo ani n'u taara école la fana u ka to yen denmisɛnninw mansaw ne bɛ min fɔ aw ye a y'aw jija nin ye dɛmɛ ye ka min ɲɛsinna min dira aw ma o dɛmɛ in ayiwa hali bi a k'aw jija min b'a to denmisɛnninw b'a minɛn ninnu tɔpɔtɔ cogo min minɛn ninnu kana tiɲɛ ani fana u ka to ka kalandenw k'u kɔlɔsi a dir'u ma kun min kama u k'o kun ye u k'o matarafa. An bɛ hakɛto ɲini kɛ aw fɛ tiɲɛ don Michel Yawo ni Isaka Cham do ka bɔ kayikaw fɛ yen nka an ye min fɔ o élément tɛ nin ye ɲɛma an bɛ a kun fɔlɔ kun cɛnin kan a tɔ ni fitinin bɛ yen nɔ an b'olu kamara ɲɔgɔn kan kun filanan la an na olu ni hakililajigi kunnafoniw bɛɛ la salo k'o di lamɛnbagaw ma an bɛ kuma segin ma. Ayiwa Isa Gaba Sidibe k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn kunnafoni a ɲɛna kosɛbɛ hali bi Renouveau Matin kanubaw an bɛ foli kɔrɔkɔrɔ aw bɛɛ lajɛlen ye kunnafoni kunfɔlɔw tɛmɛnen kɔfɛ an y'o fɔ a ɲɛna fɛn min ye seli mana surunya taa ni ka segin barika bɛ bonya an bɛ samiyɛ fana na o bɛ kɛ sababu ye siraba lahalaw ladilikanw bɛ di min b'a to mɔgɔw bɛ se ka lakana sirabaw ka cogo min na anw ka kunnafoni ɲinina siraba ko la o ye Sori Ibrahima Jalo ye sɔɔni an n'ale bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ayiwa a bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye bi taa ni ka segin bɛ cogo di jango seli ɲɛkɔrɔla in na.